Bamex 2025 no la kana koni kelege mine ko sugublon barawye ho daele la kunu ho tarata anga maraba jekulu nyamoko general de division Abdoulaye Maigafe Donateme fanga jamana kuntigi general d'armée Assimi Goïta yeri si chidin jekulu do bisimila kuluba ka beni kunu ho tarata novanu kalo tiletan kele samba flani mukanduru Nindi aka kuna funda kumbauye minu bena wala hauye au dansi aka donki waru kuna funi kenuka Maliba TV1 jabaranika Ina fahala si au machogo minada kuna Franche fanga jamana kuntigi general d'armée Assimi Goïta yeri si jamana ka chidin jekulu do bisimila kuluba kunu ho tarata novanu kalo tiletan kele samba flani mukanduru minu tunye mnenendo alafasa ministri nyama dakanfe minkera mali gurmasiri tabaka nyema chama nyekoro ina fola fasani kelege chekoro ministri Sadio Kamara ni tama ibajira ko bamakuni Moscou chesira sabati libega sabati wati mina malibega ka wuliga jo fanga buyanje tike walekelo kelelila aninka ka yeretige ajira lakana ko sira tigela nuka kuma falin bulila sorasi jegabara sabati luka la fasali konyo jegabara wala saka sabati libe sigi marabulu konnana ni risi jamana yaka de mejira kokura mali kerenkeren yala mali gulu masiri tabako la kogoyali anuko kona madoni ni keleke minoye ukofe jamana kuntigi Assimi Goïta ye mali jamana dombeka wala yuma donjira ni jeka foina mina fagabu kosewe jamana marala kananina Okofe lakana koni keleke minenku Bamexi sugublon baraw daele la kun hotarata novem kalo tilitani kele samba fla ni mukanduru marwa jekulu nyemoko general de division Abdoulaye Maigafe ni kanyere nye jekulu tanduru kabo Turki jamanaka minunga bara benendo marama fonglani nu uferelima olube ni kenenka nakachani jamana biduru nyokona abo yonkoye o lakana ministriko olufanabi tilenani kono keleke mine sifa chama bena jira jamala marwa jekulu nyemoko kafola kuni sugublon bena kesaba Bubaye kado fra malini Turki jamana che janyoyanka o baraw sabatili katafe anka marwa jekulu nyamoko general de division Abdoulaye Maiga lame ukuka D'abord kongre ka albi beni kinambe malini Turki jamana ni nyonche makasiga o bensisi mame kenemu ka Turki donya mula marfa ko fanfe ani fanfe la kana baya keleri au technique vraiment aurait exposé les mains bon Turquie entreprise ni compagnon quand Mali fana kana kala Mali jamana la Mali kelente ayasi jamana tobala jamana worobala akra Afrique akra jamana worowi moi kana la vraiment mumbe Turku bulu ameseka amago nyala chumuna zeke beni kila konala maka kan fana kenen fana kan jatemine ka fo donc omni be ayasi fana la parce que ayasi fana ka stand me marfa glan fanfe ani la kana balya kilili fanfe ka sego ira o ira jemana donc vraiment o ko Bamexi donc vraiment ni sonya ko ko sobe Barako Siraula Kenyerenye Barako Sebatili Salon Kene Benasiki Novembre kalo tiletan sheki fokata se Novembre kalo tile mukwan kelema samba fla ni mukanduru Bamako Salon tapo folo benake atlina mikono ori Kenyerenye Barakecho yuma minu beje kafo ni soro yiruwa ayesi tondo jamano nikono anga baradege ni baranyedo ministre Musal Seklame Okoka Jamana kuntigi yere ani premier ministre vraiment we n'aurons pas de dit entrepreneuriat ni formation professionnelle ni emploi parce que au père n'y auront pas de buka kabara to abese kanye chugomi anga département de Kankou aussi donc on va faire vraiment auka faranka kase kanyi kuinke ko bilibili ba follow walsa ka se ka shisora ka ke mali de utadu medeli ka fo mo wowe yano an ko ni yanga ni ata an ta fa ka danima mais na nyena mo wowe yana fa don ka na fa soro mali de yere ba ke utai a joyoro ba de be jamana basilila ana yere ka bara ka se ka kodon mimba kono au joyoro ba kula donc point fana kelembe no dona ou de be na nfi donc on va faire vraiment Mali donner beni mi anga mbulo fara nyonka dona ukana ukakuye ubeseka tani mi
ni habore ino hamta ko kan kibariya kunofununa hamadam ne Niger jamana nyema general Abdurrahman Chani betamala uyere ka jamana kono ni ayadam ne Agades o marabulo kono nana mintu jala kilendo ka yira ko kabini anana franche fanga kuna ka dagalimbe faba kono nanila marabulo shekin chela abena woro nyukona ke dogo kundama do kono nana amba kunche Gabo parke samuga kasolado ni sefa wari million keme sarali bi Sylvia Bongo Valentin na dinge Nurudin ka wujala kilendo ka sabuke furbana folo dungo jugaye na dembe Londres ni watina nu ya latige ko bangana kirintige yorola ubajira komiye politique di ni de be dansi haka donki waru kuna foni kenola Maliba TV 1 jabaranika inshallah o kambe ula dumere